show jamana na ba ko munu bon fle do malikona ni maliko kan ga foli bo bela jelen to sigoro la amana ke jien dugu de la o mi be boldu do kan nga ni flash ba manan kan la ma nga foli bo bela jelen bietene me kalo kletan woro samba fla ani mugan fla kuna foni mi nambo do ma ba manan kana dungu ni wakati sele amba fa ko bela jelen ki bismillah. Kuna fana damne na amba damne ne onga jamana nyama colonel Assimi Goita aleni chrétien muso to me nyokon yela aka baraka yorobala no oyo kuluba ba o chrétien muso holu nyama no e revera no ag infa yatare ale holu nyemne kata chrétien muso ka bunya maseki ke colonel Assimi Goita ka keni abeka baramke onga faso jola chrétien muso ya ira ka fokulu koni ka demebe onga jamana nyama kuma be ani wakati be ba o ka folibe onga jamana nyama ka keni akoni be kan dememita ka onga jamana sekre ka keni pini amba fla ani tan fla wakati hanga jamana be gelami kono ni colonel Assimi Goita hale kon be ka seko bela jelen ke wala sa o gela o be se ka wuli ka ba onga jamana kono to yamina mi no kon barala wala yara chrétien musofe slogo kun temele kanyeshi onga jamana nyamama alisa nantora nga jamana nyama ka kuna fundila do ale kon boraka jonjomba di nga jamana nyama ba o kaya ira ka fasa ko aka sara clanche ha kon meno ta ko ke jamana kono do mako kon mana jo femina sale kon ba ka sara clanche do la ko bi jatem no ya ira ka fasa ko ka keni jamana nyama ira kon be baramina nga jamana kono ko amse kan jigi aka fa ko jamana nyama ka sara bela jenere de kon be ka do jamana bono ko la lukungan ko la ba o ka keni akon be ka jibondo di jamana de fambela jelema fokata se logotoro sola kenya mina on bekasa lujurato olu yara kon mako be boluma femina ko o kon bekasa nga doluma fokata se anga lokol so ko kala mina kon bekasa nga di o bela jelema mi ni kuna funse dila hale ya ira ka fasa ko tikare ba ko kanga fo nga jamana nyama ba ko akon bekani wale ya mi yara kon ke kon jamana jo sinyi Katarka kwa nyema do na takamala onga jamana kono o nyema hote dore no di abu wili ko directeur des opérations internationales de l'ONG Qatar City ononga ministre nyama no di shogel ko kala mayge u kono nyokonye ka sibrido ministre nyama ka baraka rola no o primature nyokonye o era kontra bol fenka femi era kon bato janyoga mi ba onga jamana anini ONG ni nyokonche o kon beseka bla bala to gamna ONG klala ka ira ka fasa ko ulu kono mena demedu onga takamade min demere kon bese fo dolari wa mani o yere kon no mana bla anga warila no e français fa no betafo million bioro ani flala ONG klala ka ira ka fasa ko so yere kon mena jo kerenkerena ONG mo fo ko tasi u yere kon mena chake da ke choro chamandale wala sa kon meseka shifina ka dem sanu dem to yamina alsa nanturanga kuna funola anga jamana nyama no de colonel Assimi Goita ale kon boraka baraba do ke mi yere kon jara jamana kono do yon ko sebe baw ka keni farafina kila to mami no be wulo ko G5 Sahel anga jamana nyama ko ne ayra ka fasa ko nga jamana sinto lable kuma kam yere na ko ne ala tema ha kuma la sela fe no wera de colonel Abdoulaye Maïga no borako kono kuma onye fo jamana kono do wi ayra ka fa ko depuis février kalo G5 Sahel nyama ya ko kon kanga di anga jamana nyama mi ni chadi ka ka jamana nyama no yere de kon tumbo o nyama ala mi no yere kon masonga nyama ya sigi anga jamana nyama o kum kon na anga jamana nyama kon fana ira ka fasa ko ni kon ya nga jamana symbole G5 Sahel ko bela jalena G5 Sahel fokata se obumi wili ko force conjointe du G5 Sahel ko ni kon ya nga jamana symbole ya bela jalena ene Ibrahim Kamara nale yare de kon yon nga jamana kono dindo mi yare kon tun sigilenu Abidjan ko ka jamana ka wakati dola nale yare de kon tun ida ka fasa ko ale kon nga jamana nyama e kato Abidjan ko ka jamana kono mi na nga critique la mo yare boraka bulu no bla sebenke ka ira ka fasa ko parti politique mi yare kon tun me ene Ibrahim Kamara bulu ko ni kon yo o parti politique ko bani ko parti politique ko yare kon tun se kala wale able nga fa ba kono amta sigaso nantra sigaso ayra la ka fasa ko sigaso ko fe ko buruglano ko lu yara kon be barabla mi yara ni kon yo o clé duru wakati kele na ayra la ka fasa ko munu yara kon be baraka station na nambu wulu ko pompisi ko lu yara kon fene be barabla la nga jamana kon amta kulukuru
na sela kulukoro ko ka kulu mi yɛrɛ bɛ wele ko ɲana kulu ale jira la ka fasa ko tasuma yɛrɛ kɔni donna ɲana kulu la sibiri du nɛgɛ kanɲɛ 16 kɔni mana tɛmɛ miniti 15 ye ko tasuma wuli a yɛrɛ la ka fɔ ko ni kulu in k'a yɛrɛ ni finitigilamɔgɔw ka lɔgɔli ka suru lɔgɔli min n'o bɛ wele ko emiya n'u y'a yira ka fasa ko tasuma yɛrɛ kɔni wililen kulu in na k'u yɛrɛ kɔni wele bila joona joona tasuma fagalaw ma min ni tasuma fagalaw yɛrɛ kɔni y'u senfa ka taa ni tasuma in faga ɲana kulu la. Alisa n'an tora an ka jamana ɲɛmaa ka kunnafoniyaw la an ka jamana ɲɛmaa Colonel Asimi Goita ale n'a baarakɛɲɔgɔn olu kɔni bɔra ka tasibilaba kɛ anw ka jamana ɲɛmaa fɔlɔ kɔrɔ n'o yɛrɛ de kɔni ye Modibo Keita ye ni ale kɔni tanyana ni ɲina y'a san 45 bawo n'u yɛrɛ kɔni taara o tasibila in Modibo Keita da ka yɔrɔ la n'o yɛrɛ de kɔni Amdalayi Kaburudo bidɔn n'an bɛ dugawu kɛ ko ala ka badabada dali nɔgɔya ye wa k'anw ka jamana ɲɛmaa Colonel Asimi Goita ale bɛ k'i senda Modibo Keita senda yɔrɔ min na ko ala ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ye. An bɛ taa an ka finitigilamɔgɔ ka kunnafoni na n'o yɛrɛ de kɔni u ka jɛkulu min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ wele ko opération kɛlɛtigi mɔgɔ olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoni di kɛ kunnafoni min n'u kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko ni lɔgɔkun kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni sera ka Takari Banbaci wale mɔgɔ 12 la k'u yɛrɛ kɔni ye mɔgɔ 7 minɛ ko min yɛrɛ de kɔni ye moto 12 ye k'u yɛrɛ kɔni ye Takaru la fo kana taa se Banbaci wale mɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ ni minɛ mun ye walasa u kɔni bɛ se ka Takari mɔgɔw ni na cogoya min na ko o bɛɛ lajɛlen minɛna min yɛrɛ kɔni kɛra Tubakɔrɔ sila n'ale yɛrɛ de kɔni ye dugu min yɛrɛ kɔni ani Banabacɛ n'o o kɔni ye kilomɛtiri 50 ɲɔgɔn min n'an b'a fɔ ko tare k'alisa ko ala ka sebaya di an ka jamana finitigilamɔgɔw ma ni Banbaci wale mɔgɔ ninnu kan. Farafinakaw ka cɛba min bɛ yen n'ale tɔgɔ ko Kemi Seba n'ale yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ bɛnnen don walasa farafina bɛ se ka kelenya cogoya min yɛrɛ ye tubabuw ka jɔnjɔn min b'an kan o jɔnjɔn in ka se ka wuli ka bɔ an kan Kemi Seba a yɛrɛ la k'a fɔ k'ale kɔni tun bɛ ɲɔgɔn dalajɛla Burukinakaw ka jamana kɔnɔ min ni kɛnɛ kan n'a yɛrɛ la k'a fɔ sa ko TV5 Monde o kunnafonidila dɔ tun bɛ kɛnɛ kan Kemi Seba ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko depuis n'ale y'a ka ni kɛlɛ in daminɛ ko Faransikaw ka kunnafonidilaw kɔni b'a ale ka kuma yɛlɛma kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ min n'a kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko kunnafonidila min yɛrɛ n'a kɔni bɛ ka TV5 Monde mɔgɔw ka baara kɛ ko kɔni ka bɔ ale ka kɛnɛ kan ko min yɛrɛ kɔni kɛra kuma caman ye kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ. Alisa n'an tora ko kan kibaru la an bɛ taa Chad bawo Chadiyan olu fɛnɛ wulila sibiri tɛmɛnen ka u ka dusumakasa yira min n'u yɛrɛ kɔni wulila ka tiɲɛniba k'u ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ de kɔni ye Faransikaw ka baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn tun b'u ka jamana kɔnɔ u sera yen ka tiɲɛniba kɛ fo ka taa se Faransikaw ka ambasade ma min n'u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni bɛ fɛ Faransi ka taga bɔ olu ka jamana kɔnɔ kunnafonidilaw y'a yira k'a fɔ sa k'u yɛrɛ kɔni selen yɔrɔ dɔ la k'u yɛrɛ kɔni ye Irisi jamana u y'o darapo ta k'o yɛlɛ sanfɛ kosɛbɛ k'u kɔni bɛ fɛ olu jɛɲɔgɔnya han ka tɛmɛ olu ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Faransi ko Faransi ka taga bɔ pewu olu ka faba kɔnɔ bidɔn in na a yira la k'a fɔ tuguni ko u kɔni bɔra ka tagama bi tɛnɛndon in na min n'u yɛrɛ kɔni y'a jateminɛ walasa foyi kɔni kana kɛ lɔgɔlidenw na k'u yɛrɛ kɔni wulila Chad ka taa ɔkɔlidenw bɛɛ lajɛlen nabɔ ka sɔrɔ ka wuli k'u ka tagama in daminɛ Chad dugu kɔnɔ walasa Faransi bɛ se ka taga bɔ olu ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Mali kunnafoni show jamana layɛbagaw ni kunnafoni dama dama de tun b'an bolo ka da u bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ k'an bɛn wagati wɛrɛw kɛnɛ kan ni ala ma basi kan bi ye lɔgɔkun daminɛ an b'a fɔ ko ala k'an bɛɛ lajɛlen ka kow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ k'ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ sanuman bɛ ala bolo k'ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen a k'an bɛn.